an ye français yɛrɛ olu bɛɛ b'a la quoi. Est-ce que kun delila ka se non n ma deli ka se o nka ye bamananw ye an bi to dun na depuis ça jumɛn n ma se ni mun y'a français tagaw kɛra Faransi tagaw kɛra an taara yɔrɔ caman na on a fait plein de trucs c'est san kelen de kɔnɔna la nin bɛɛ kɛra donc je vais pas dire que je suis même satisfait je vais dire que je suis plus que satisfait parce que nin ye san kelen de statistique ye quoi donc san 5 ɲinan kɔ e bɛ k'i miiri ne la cogo di tiɲɛ yɛrɛ la ni san kelen baara in nin o b'a yira san 5 kɔnɔ peut-être i bɛ sɔn ka ni ne ma kɛ tiɲɛnikɛla ye ni ne ma kɛ mɔgɔ kulonkɛkɛla ye san 5 ɲinan kɔ ala ta kɔni fɛnɛ kɔfɛ kɔni dɔ kan ka se ka kɛ dɛ mais contrat nasugu jumɛn bɛ ni Talibi cɛ san 2 contrat non Talibi a ye Talibi en fait comme n y'a f'i ye cogo min na n'i ko contrat a sigi k'a sɛbɛn a y'a fɔ contrat ye bɛnkan de c'est une convention convention ye mun ye an ka bɛn a kan ko an ka taa nin sira in fɛ ni min sɔrɔla i ta ye nin ye ne ta ye nin ye an bɛ taa ten wa e chorola Nicola e Sirana e corre autora da ne benesa si le fue pa tutta finera la viu la morte de qui le so caminera saira sade dintama Niako Niako